Balmao, nouvelle ou bien, nouvelle tout mamba ou bien, est-ce qu'il y a femme? Et il va d'abord, et Nyafunge, ane kundam, attaque mingera, Janfa de Kerala, une complicité, amenant d'ado la France, ni Minusma ka Janfa bala. L'Alliance des États du Sahel, nouvelle ou bien, les choses s'accélèrent, au Tchaman Bolo d'Alembe, Alliance des États du Sahel, fait, au de Kelembe Sababoué, Fabeka Wili France, la Alassane Tarako Fuma Koromou demain. Kale nyebe ko ina chuko mina ko ni dema ma do Côte d'Ivoire ma ko wulu tena kisire donc amanda do la ni Mali ay seba soro Maroc kan est-ce qu'il y a fam 1-0 donc année France de bena ben balmo c'est très symbolique ni wakati la à partager quand Chérif ga fo chaque Chérif ti amé dra kaba ko frati ala Chérif ga so kaba ko frala fra mununa kan bana bade ma tension diabète furudimi rendimi kodimi Chérif ga numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 kanga kutubu nanga wali fo Cheikhou Lassana Kane pele abiseku atita ati mugochi ko na gelara maliko la wuli bega ka sagara na ya fo amba adenga fo Cheikhou fitini deminga ko fora ka combien ni Cheikhou yere i polo nyashi mima na lete ko bina lateme minga boloka donc Cheikhou fitini aka foli be na ya fo vraiment ambe Cheikhou sogore fo o temelengo ka jagari fo Cheikhou ka jagari ka mugadam kamara ka afoni orola ka mouvement je ka bara fo balwo a ina ka do mouvement je ka bara la ne faso jo mouvement ni mouvement bele bari mouvement na yem ko bay Cheikh Ahmed Tera o temelen ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale refa Sékou Daouda Kanjalo fo ya fotoba kura murke ka kuma manchani mo munu mako bala. Donc, ama lajɛ an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la, n balimaw. Kunu Mali armée ye communiqué ba kɛ n'o ye kunu le 24 novembre. Armée a ko attaque complexe coordonnée ba dɔ o ye u sɔrɔ. U ka détachement min kun bɛ yen n'o ye kɛlɛ bolofara min n'a kun bɛ Yafunge a kun bɛ Gundam. Balimaw ko kunu o kunbɛnna ni mugu kan de. Abaye ka fo kumbera ni mugu kan balmaw bi Mali armée ni ya attaquer akana yin ngalege fo itetse ka Mali armée attaquer bi Mali territoire kan ni MINUSMA ka janfate bi terroristes affaibli la ya agali blessé le no be probablement amnele no Amadou Koufa rumeur be ka fo do wala ka sara terroristes nyamo ba bebe dogola parce que be kuntara ou regrouper Kidal ku be armée malienne ko et challenge jigiti ka fagali dawka. Donc, Tchaman Boula ka foloko falaka, mais ils n'ont pas la capacité de s'organiser pour mener des attaques. Mais nous y ka ke Srakatala inengaltala MINUSMA ni français ka janfado. Mali armée tirera Gundam. Obi fila Mali armée ma Gundam. Obi fila Mali armée ma Yafunge à plus de 20 km. Obi ka obi file. Avec une précision diabolique. Obi beka fili fili chogo mi. Obi ka technique mi utiliser. Ka coordonnées GPS mi utiliser pour que obi fili anka. Palmo o tese ka ke obi jar foye. O tese ka ke obligé jar foye. Ni français ka canon César te. Français tato a canon César a to MINUSMA bulu. Français ka canon César be MINUSMA bulu. Uyo canon César de kega Mali armée goshi. Nyafunge ko canon César de kega Mali armée goshi Gundam. Pendant combien de temps on peut tirer Mali armée ka mais Mali armée ko aya fo ka chedo nya ko mo shi kana muguti nuna a to folo fin mi me obolo o ku ka fin chifflet nous a chifflet sa armée be riposter armée stratégie donc ou la a stratégie a kan enseigner dans les écoles de guerre o emune armée a to est-ce qu'il y a famu parce que Mali armée bi iba e ka fo anga keleketche munumbe mobilité bula trop anga chefu munumbe nabe ki kono ni amana ki kono sisa qui est Mali armée qui a repéré position mina ibta soro minute bisaba o position yelema ya ki la kabe sigi choko mina ibta soro o sigi choko yelema balmo binti se ka kanga anga chew u tesno anga chew be shnyela anga statinel munumbe marfa be uburo prêt à tirer ou à force spéciale ben une zone sensible bella. Donc on est là où you kam marfa chikachi ou beka obi fle a pebe ka cible raté.
o klale mali ko ka marfa manganda obi manga sumale mogo nunu gerena ko mogo fenfe be kangono ko pratiquement ka be sara u yɛrɛ ka calcul la k'u b'u surunya kana ko ka donga blende ta non balma jigitigɛ sa kɛnɛ balmaw ngoni force spéciale ye cɛwla n'u y'a sigi min kunkolo kunna balmaw o bɛ bɔ ka bin est-ce que y'a faamu a bɛ ka binjala ni kalakala ta k'a da kɔnɔ daji kan bɛ ka bɔ a da kɔnɔ ni minnu y'a tante k'u bɛ gɛrɛ i bɛ bɔ min kalama i bɛ kunkolo sɛmɛ yɛrɛkɛlen de ko paf i b'a sɔrɔ a kunkolo yɛrɛkɛra a bɛ kule la a tɔɲɔgɔn fa bɛ wuli o la o b'a ka marifa bila ka boli balimaw mali armée y'a to ninnu gɛrɛlen u bɛ ka cɛw kunkolo burun u bɛ ka cɛw faga tellement que u ka bal ka farin n'a bal bɛ don dɔw disi kɔnɔ a tɛ se ka to yen tellement que a ni puissance min donna a donda o ka nɔgɔn a donda o ye womisɛnnin mais a bɔda i b'a sɔrɔ a ye dégâts de kɛ i b'a sɔrɔ a y'i kɔ fara ka bɔ balimaw kunun mali armée ye dankɔrɔba mugu de ci terroristes y'a dɔn ko bin tɛ se ka k'an ka kan kan tuguni u caman bɛ k'a fɔ ko est-ce que faransi ma u janfa est-ce que ko MINUSMA m'u nɛgɛ olu bolo k'u ye canon César min kɛ ko canon k'o sera mali armée ma k'a sɔrɔ a bɛɛ y'a ka cible jɛ u ye calcul kɛ ni coordonnées min ye a calcul a bɛɛ y'a jɛ parce que i bɛ canon César n'i b'a ci i b'a ci ni coordonnées de coordonnées minnu dir'u ma o y'a sɔrɔ armée ka mɔgɔw tɛ place la yen yɔrɔ ninnu si la u y'u ka position yɛlɛma o de la mali armée fɛrɛl'u ma u nana k'u bɛ surunya kan ninnu na armée a ye kabako d'u kan u ka su baden aw m'a ye tɛgɛ sera ka da ni tɛgɛ bɛ taa da hadamaden kan yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ combat kɛra pratiquement corps à corps de bi mɔgɔ tan c'est-à-dire anw ka force spéciale u filan tɛ yen mɔgɔ tɛ s'u la bi u bɛ faransi force spéciale ɲɛ u bɛ tchadiens ka force spéciale ɲɛ balimaw tchadiens ka soldat baden de sara ni kɛlɛ in na u tɛ se k'a kuma wɔyɔ de donc MINUSMA ka u ka a tɔgɔ u ka base minnu bɛ yen n'olu bɛ Sévaré n'olu bɛ Gao bi olu de bɛ k'u ka minɛn laban ninnu ta k'a di terroristes ma sinon u tɛ se ka nin kɛ Kidal a n'a alentour yen sécuriselen don i tɛ se ka kɛlɛ yen cogo si la donc l'armée a pris le dessus les vecteurs aériens notamment les drones TBD Bayaktar ani les Sukhoi 25 olu ye nettoyage tɔ kɛ terroriste fɛn fɛn nana yan fo ka attaque ka si ma balo balimaw pour que u ka se ka nin attaque ɲɔgɔn kɛ il leur faut plus de 6 mois k'a organiser n kɔni b'a dɔn yanni MINUSMA ka cɛw bɛ bɔ mali la jamana dɔ ka sarasi kuturu a ka régiment kuturu bɛ tunu wala a bɛ tunu donc o de siratigɛ la l'Alliance des États du Sahel décision fort u taara projet de chemin de fer Ouagadougou Bamako Niamey balimaw o kolobo karila il faut que o baara ka accélérer o kumaw fɔra ka chemin de fer ka terrestre k'a bɔ Bamako ka taa Niamey k'a bɔ Niamey ka taa Burkina ka terrestre kɛ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ n balimaw o baara o décidera armée ko f'u ka munumunu salo kɛ ko terrorisme ko kuma o ka ban jamana ninnu kɔnɔ état-major central dɔ bɛna kɛ est-ce que y'a faamu pour que ka armée ninnu bɛɛ coordonner Poutine ko k'a kalila ko nin alliance k'u mago bɛ kɛlɛ kɛ minɛn fɛn fɛn la k'u b'a bɛɛ bolo ka bolo kan déjà jamana 6 sont candidats k'u bɛ don alliance des États du Sahel la donc Russie ko fɛn o fɛn renseignement ye k'u kana hami a la k'u kana miiri kɛlɛkɛminɛn na balimaw k'u kana miiri kɛlɛkɛminɛn na o de la an bɛ proposition dɔ sɔnji la n'o ye Jabate n'a kun bɛ to k'a fɔ ko école d'aviation k'a créer au nom de l'Alliance des États du Sahel Mali ka initiative ta Mali k'a demander a ka créer Mali la donc pilotes kana u former parce que avion caman bɛ Mali bolo donc Mali bɛ se ka o initiative demande kɛ pilotes u ka école d'aviation dɔ dayɛlɛ en collaboration avec la Russie donc AES tɔgɔ la pilotes kana o former Mali la vraiment an b'a o idée ni o projet an bɛ o soutenir en même temps jamana saba in ko k'u ka dugu jukɔrɔ nafolo u bɛna jɛ k'a bɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛɛ ka se k'a tɔnɔ sɔrɔ u bɛɛ ka se k'a nafa sɔrɔ ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ wa u bɛn'u ka jeunesse kalan ɲɔgɔn na u bɛna u ka courant ko u bɛna a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'u ka économie kɛ kelen k'u ka wariko n'o y'u ka monnaie u ka monnaie bɛna le créer dɛ balimaw janvier est-ce que janvier bɛna AES mɔgɔ sɔrɔ CEDEAO la balimaw décision bɛɛ talen don pour que nin jamana sabaw k'u yɛrɛ ta ka bɔ Poutine ko k'a b'u kɔkɔrɔ u kana siran jamana ye donc o de siratigɛ la vieux Ɲamaku n'o ye cɛkɔrɔba siranna parce que AES la farafinna
farafina den dɔ bɛ yen a den sɛbɛ dɔ bɛ yen n'o ye Guillaume Soro n'a ka faso kanu ka bon. Guillaume Soro i b'a ye k'a fɔ n'a ka adamadenya ka bon a bɛ Mali fɛ a bɛ Niger fɛ a bɛ Burkina fɛ. Guillaume Soro nana a bɛ tourner la AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Alassane Sirana a bolila ka taa Macron fɛ ko France ka régime bila ka na ko France ka kɛlɛkɛcɛw bila ka na France y'a ka porte hélicoptère bila ka taa n'a bɛ wele ko Dick Smith balimaw bloc de bɛ n sa wallahi minɛn tɛ France bolo u ye Dick Smith bila ka taa à bord ni Ala ni kira cɛ 10 hélicoptères 200 véhicules blindés Mali kelen ka véhicule blindé nombre bɛ taa est-ce qu'il y'a faamu 30 000 la o ye Mali kelen Niger tama faroka Burkina tama faroka parce que ça irsu ko k'u bɛna Mali Burkina Niger kan labɛn i b'a ye k'a fɔ dugu dɔw fana bɛ ka taa labɛn ɲini France fɛ ni ko in dajara min na a bɛna lakali parce que Mali Burkina France Mali Burkina Niger ani France tɛna kisi ɲɔgɔn ma a ma labɛn de dɛ n'a ma ɲɛ ko masara n ka sɔ bɛ kɛ ta la a bɛ kɛ ta la est-ce qu'il y'a faamu donc ni jamana saba ninnu bɛ libéré parce que an tɛ se ka France gɛn k'a ka to sous-région kɔnɔ a tɛ se ka kɛ il faut que la France parte de la sous-région France bɛ bɔ sous-région na par tous les moyens a udia France bɛ bɔ sous-région de kɔnɔ parce qu'un problème c'est la France qui nous a mis en retard c'est la France qui a été à l'origine de la pauvreté de ces trois pays depuis plus de 30 ans France bɛ ka en dominer à travers le franc CFA depuis plus de 40 ans on de ka sanu bɛ cɛ ka taa ko réserve France tɛ sanu bɔla ye pourquoi u bɛ se ka kɛ troisième pays est-ce qu'il y a faamu détenteur de la réserve d'or mondial o de bannen don pays saba bɛɛ y'i ka sanu tigɛ France la donc forcément o kɔrɔ ye ko ninnu bɔra CFA kɔnɔ i tɛ se ka France kɛlɛ ka continuer k'a ka monnaie don sinon a bɛ inflation kɛ k'i faga a b'a ŋaniya da i ka wari kan n'i y'i ka matière première feere la i b'a ye a b'a sɔngɔ jasi i bolo ka wari imprimer donc France ka influence baara de bɛ kɛ AES fɛ k'o limiter k'o contrer par tous les moyens sunɔgɔ o tigɛra ka bɔ cɛkɔrɔba la sinon ne bolo a ma kan ka siran n tɛ siran ko ye mais kelen bɛ an bɛ labɛn na jamana o jamana i jɔ i kɛra France kɛra Europe a bɛɛ Ala min kɛra cɛ an bɛ cɛ ci an tɛ siran jamana ye cɛ an labɛnna an kɔkɔra wa an bɛɛ pɛrɛlen don ka kɛ soldat ye ni jamana saba la les pays de l'AES est-ce que vous voyez AES de bɛna Union africaine remplacer o de bɛna CEDEAO remplacer CEDEAO jamana baden de bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ bi jamanaw bɛ ka ye n ka bɔ France ka mara la n ka na n kalifa nin na wa Poutine ko k'a bɛ encore usine d'armement bɛna le créer Mali la cɛ Mali bɛna le diya dɛ bɛɛ ka i hakili sigi an b'a fɔ sisan les pays de l'AES u k'a demander avec la Russie l'accélération et se voyer de l'agriculture u ka agriculture sɛnɛ l'accélération de la production agricole ka sɛnɛ ka o yiriwa ka sɛnɛ ta ba la office du Niger n'o exploitera o bɛ se ka Mali Niger Burkina o bɛ se ka nin bɛɛ ta donc Russie k'an dɛmɛ joona an ka office du Niger an ka exploiter dun ka fa a ka se ka sabati ni jamana ninnu kɔnɔ donc balimaw général Gamu kunu a taara Asimi fɛ yen ani Asimi u masalala u bɛ ɲɔgɔn dɔn kojugu général Gamu Asimi ye conseil d'a ma n'a taara Kidal parce que fɛn dɔ de bɛ yen u bɛ fɛ k'u bɛ Gamu ka tagali dɔw de bɛ fɛ k'u bɛ wuli k'o tɔgɔ tiɲɛ ka kɛ i n'a fɔ rancœur o bɛ o ni communauté dɔw cɛ général Gamu tɛ o mɔgɔ ye donc Asimi ye conseil d'a ma n'a taara a kan ka baara kɛ kɛcogo minnu na a kan ka taa mission min na déjà yɛrɛ a b'a ka mission dɔn fɔlɔ a yɛrɛ ye devant ta o la de faire ramener les services sociaux de base école maître ka taa dɔgɔtɔrɔw a ye taa est-ce qu'il y'a faamu et a tɔgɔ état ka service a ye taa état ka service public fɛn fɛn bɛ yen a kɛra mairie ye o conseil o ko bɛɛ ka taa tan tɛ yen tuguni est-ce qu'il y'a faamu général Gamu a bɛ tourner la maa ɲini a fɛ fɛnɛ a k'a jija a ka se premier ministre Choguel ma mɔgɔ tɛ kɔrɔnfɛla mara cogo dɔ ka premier ministre Choguel bɔ ani a b'a dɛmɛ fɛnɛ communication min n'a kan ka tenu parce que France de bɛna bila sisan Kidal la u bɛna essayer ka mun ka fɛn geste bɛɛ k'u bɛ a interpréter cogo wɛrɛ la donc maa ɲini Gamu fɛ a ka taa PM fɛ yen donc a kan ka communiquer élément de langage ni Ala sɔnna premier ministre bɛ o don a kɔrɔ pour que a ka communiquer pour que a bɛ se ka communiquer cogo min na parce que nous travaillons avec des partenaires n'o ye Russie ye déjà yɛrɛ b'a dɔn u b'an tɔgɔ tiɲɛ cogo min na ani u b'a essayer k'u bɛ conflit ethnique exacerbé bon langage min kan ka kɛ
utiliser au kumacho la akajija ni premier ministre Choguel Gagnon aka au élément de langage dit parce que tient ka caméra de bena barake kidal ko ma no ne mission min dira gamuma abese mais mission nga gele parce que mission était kele droit dien de nye barake le mec kidal labi ou be fait ka kidal anga victoire ka a saboter amulo kan to tien donc communication joda de bena boya kojugo en même temps gamunga lay n'a pas que communicateur munu fana gere ala quoi maro nan premier ministre ñoy aba conseil ou la fana ka lay fana n'a pas que communicateur munu gere parce que bara et communication joda ba de bena boya kidal bara ina donc am se ka conseil ni gamuma worola donc ka bon émission ngono rom na amna nga sujet sabana ko bravo les aigles bravo Mali Maroc ba de koshi et Sebaya soro victoire 1-0. À mais l'essentiel est assuré. Nous sommes en demi-finale. Demi-finale, l'année jour est bena. Ani Macron a jamana de bena. Donc, on attaque à Saba Francis Klokoro. Ka Saba Klokoro. Vraiment, Klong est en Francis parce que c'est notre ennemi numéro 1. Klong est en nous. Nanou bena palotanga yula, c'est nous les meilleurs. À nous, on a des disciplines fin là. Domaine fin Francis Tessek a fait comme Malik Tessek a minké. Le français n'est pas plus intelligent que le malien. Est-ce qu'il y a famille? La France n'est pas plus riche que le Mali. Tukujugorona folo même Mali là. Anga tukujugorona folo ka chani Qatar ta, ka chani Dubai ta, ka chani Arabie Saoudite ta. Faut que français tukujugorona là. On de wartige, on est quand français bolola son. Donc français tanye ni fouye. Unana bi anga galonga parce que on est dans ma Java depuis la colonisation wa ore bana. Janfate tukuni France tant que la génération be parler on be France qu'elle par tous les moyens tant que une politique bobolo donc en a demsenu agana klongere enjeu pas de bene match là ou kana kubu era ta ou kana victoire ta ou be en bo quoi kana victoire ta ou be en bo France quoi député do be no Marine Le Pen balmo ay ama kolokolo commanda France ka ira ko France be ka politique mais ko 2 poids 2 mesures to Koro dola, ou va faut qu'on nous te barage, qu'on le coup d'état, qu'on Mali te barage, qu'on coup d'état, qu'on Niger te barage, qu'on coup d'état, qu'on Burkina te barage, qu'on coup d'état. Alors que quand Damiba qu'on coup d'état, qu'on nous qu'on meka barage parce que qu'on nous gâte n'a avec ta rola, et c'est à famille, sera qu'elle na. Et ou quoi au Tchad, début dernier coup d'état français avec barage avec il date au Marine Le Pen mécanique. Gabon ou coup d'état français avec il date au cas. En français il y a des avec ça va vous caïren que bon tient là. Français be ka ke sababu ka yere ka ko be tien kono ka frafina ba yere tant que ko français be ni jogo na ko frafina be ba ye wa on yere be o logique de kono ka français to ni sira ka foka du wolo melege una nga génération te barake amo ko te ka ta français anti tout ka jamana kan wa on nga Mali be ambo on man to nga Mali de la dien be so an on nga Mali be ambo an nga Mali be on be ganin bara mi on jera nga carrière ko al ni on te ka fa jamala on te ta kamta ni contexte la ka visa in Europe ya famu on te ta ngam ta visa in France ali farafin dugu do be kala san to Côte d'Ivoire on ta fo ngam ta Côte d'Ivoire ibaro ni tara mi bala donc malion anga son anire tubabu uti anye tubabu te fo nyini an fa ka balo anjoli la anga here de te tubabu buro anga tubabu de black refe donc a Fatoumata Niane Batuli fo la marraine a fait paramina fantaun de Melika hine fantaun na ka école ka uglan ka kala fin de demsenuma vraiment ma fula avec un œuvre sociale minga ni ka mo sensibiliser ta carte biométrique ou ta carte biométrique ta ma fula o temelengo et en même toujours mo be ka mine demander noye safne Cheikh Soufi Ibrahim Boire aka safne aw kera mo chama avec a demander aka safne mi na be ka sababu ka siritre ka gasiga foni ka dawla dima ka bari be ne safne i ba ko clé saba be commencer ka kodo yi i bi gasiga jatemne be i ka dawla jatemne est-ce ya famu i yere ba la sirini dabal fa be keri ka abebe bi ka donc ni mo ko be safne na ko kuraw glana il veut voler le 75 58 76 32 75 58 76 32 autrement quoi ay tulubara glan tulubara mi ni ba mu ni dona jamala ibilaje tulubara mi ni ba mu ni commerçant
n'a ye mɔgɔ caman de i b'a ye k'a fɔ jama bi kiri i kan a b'i garijɛgɛ funi a b'i kodiya mɔgɔw ye a bɛ client ɲɛsin ma mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan n'i bɛ aventure la n'i bɛ nin mun ka taa i ka baarakɛyɔrɔ la i ka papier kow bɛ nɔgɔya a b'i ni adamadenw cɛla ɲa wa a bɛ kɛ sababu ye k'i to aventure la i ni yen sigibagaw bɛɛ bi bɛn garijɛgɛ b'a la dawula b'a la ala tɔgɔ yɛrɛ de baaralen bɛ k'a kɛ ni safunɛ ye donc Cheikh Sufi Ibrahim Bouare ka mɔgɔ hakili jigin Cheikh Lassana Kanɛ ka kalanden don u ka kalanden mɔgɔ ye hali n'a ye ji de d'i ma wallahi a minɛ parce que cɛkɔrɔba in ani ala a bolo ni ala bolo bi ɲɔgɔn bolo donc i b'a ye k'a fɔ a ka numéro ye 75 Cheikh Sufi Ibrahim Bouare 75 58 76 32 75 58 76 32 n'i y'o wele i b'a sɔrɔ salamu aleykum